Ambalma bamananga mena Mali kono ani Mali koko ani bamananga kunnafoni wakati selen wala dimina ke mun kono kuma ka aw ye Mali kono ani akokan kibaro ka aw dangana bakurba kunnafoni na ame aw la doniya ka fo ko namanya ko furancɛla fanga ministre ɲɛmani o transition o sugantira yalma jamanadenw fɛla mena kɛ jumɛn ni sugantilen baaraw la o yɛrɛ de an don ka bi bamananga kunnafoni kɔnɔnaw na wala bina kɛ mun kɔnɔ kuma tɔw ka aw ye aw bisimila bamananga kunnafoni sɔrɔlen kɛnɛ kan ina fɔ an bɔra k'a fɔ aw ɲɛna bakuruba kunnafoni kɔnɔ cogoya min na fɛn min ye furancɛla fanga ni o ye transition ye a ɲɛma ni a ɲɛma dankan sigilen kɔfɛ fɛn min ye a ministre ɲɛma ye o sugantira transition tɔgɔla ni o kɛra Muktar Wade ye ni ale tun ye Mali jamana ani jamana wɛrɛ cɛ koɲɔgɔn ɲɛnabɔli ministre kɔrɔ ye yalima Muktar Wade a ka nin sugantili ka kɛ furancɛla fanga ministre ɲɛma ye jamanadenw fɛla mina kɛ jumɛn ne nin sugantili baara la o kadara kɔnɔ an ka ɲininikɛlaw jiginna faaba kɔnɔ ni ka taa ɲɛɲini kɛ a ko kan Abdul Karim Sakɔ ni a ka jatala Ablaye Sogodogo de tun don an ka janga ɲamadalikaw ka sɔrɔlenw fɛ fɛn min ye furancɛla fanga gouvernement ɲɛmaa ye o dɔnna o ye Muktar Wade ye Muktar Wade n'a si bɛ taa san 64 na ministeriya a y'o kɛ ka tɛmɛ jamana kɔnɔ n'o ye Mali ni jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ koɲa ministeriya ye fo ka taa se Mali ka lasigidenya a y'o kɛ diɲɛ tɔnba kɔnɔ n'o ye Nations Unies ye ka taa san 1995 ka se san 2002 ma maa caman y'a yira k'a fɔ maa min don a bɛ jamana koɲaw caman kalama ko fɛn min ye Mali ni diɲɛ jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ o dɔnniya o b'a la wa a kala n'a faamuya b'a la ko wa maa majigilen don ko ka da nin bɛɛ lajɛlen kan furancɛla fanga gouvernement ko ɲɛmaaya d'a ma ko maa bɛ se k'i jigi da kan k'a fɔ k'a na se ka don Mali jigi kɔrɔ mɔgɔ minnu mɔgɔ dɔnnen don Mali in kɔnɔ ka da kan a ye poste caman kɛ poste i n'a fɔ a ye fɛn fɛn ye diplomatie ye c'est comme Mali ni jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ siraw bɔli o y'a ka baara kɔrɔ ye donc n'u ye an ka jamana ministre ɲɛmaaya ta k'a d'ale ma donc an bɛ se k'a fɔ ko a bɛ mɔgɔ hakili sigi dɔɔni u ka mɔgɔw ta mɔgɔ minnu bɛna baara kɛ faso kɔnɔ ni u ka diinɛ n'u ŋaniya ye a ka bɔ politique ko la a ka bɔ opposant ko la a ka kɛ Mali ko ye donc an kɔni diaspora bolo u bɛna se ka baara ɲɛnaman kɛ pour que transition ka réussi parce que transition i tɛ se jamana jɔ la transition kɔnɔna na mais sanseba de b'u bolo ala y'a kɛ an ye dialogue national inclusif kɛ o résolution bɛ bi foyi tɛ yen min ma fɔ dialogue o kɔnɔ foyi tɛ yen min tɛ résolution o kɔnɔ n'u kɔni ye résolution n'o ta ka baara kɛ n'a ye an bɛna an diaspora an minnu ma dɛmɛ mɔgɔ min de don fana mɔgɔ ladiri de don mɔgɔ sabarilen de don mɔgɔ min de don a bɛ mɔgɔ bonya kosɛbɛ donc ale ni badaw u bɛ ɲɔgɔn dafa kosɛbɛ nin ko nin na a kɔni taara fɛn o fɛn na an ye mun kɔlɔsi a ɲɛ n'a bolo ne kɔni hakili la ni a bilara mission min na a bɛ se ka ɲɛ mais an bɛɛ ka wuli k'a dɛmɛ an kana fɔ a kelen don fo maa bɛɛ ka sɔn a ye fana donc bɛɛ b'an taasira dɔn déjà il serait mieux que an ka dɛmɛ baara bɛ taa sira min fɛ n'o kɛra a bɛ nɔgɔya a bolo ka da jamana yɛrɛ lahalaya kan baara caman o de bɛ premier ministre kura ye n'o ye Muktar Wade ye o dɔ ye kalafili labɛnni ye n'o ye jamana ɲɛmaasigi kalafiliw ye transition kuncɛli waati fo ka taa se bɛnkan sɛbɛn min n'o waleyala jamana ɲɛmaw ani jamanadenw murutilenw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye accord de paix ye o waleyali ye ka taa se lakana ma ko ninnu bɛɛ lajɛlen ye fɛnw ye premier ministre kan k'i cɛsiri ka minnu baara ko wa ko belebele dɔ fana ye malidenw minnu sigilen bɛ kɔ kan n'o ye malien de la diaspora ye bawo malien miliyɔn 6 o de bɛ Mali kɔ kan minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan nka u bɛ k'u se kɛ jamana jɔli la ko fɔlɔfɔlɔ an b'a fɔ a ye min ye a y'o ɲɛnabɔ joona o de passeport a kana dulon ni carte ninako ye mɔgɔ minnu carte ninako bi problème la minnu bɛ limbalanba carte ninako u k'u bɛɛ ɲɛnabɔ o ka ca ni mɔgɔ 70 000 personnes o de b'o o cogoya la donc o ka ɲɛnabɔ joona an bɛna fana ni ala sɔnna mɔgɔw sɔrɔ CNT kɔnɔ min bɛna ma dɛmɛ k'a bɛn pour que an ka transition institut nu sinsin ka Mali nu jate u bɛna ka carte électeur sɔrɔ n'o bɔra a la fɛn min ye fɛn gɛlɛman ye an bolo k'a fɔ ko mɔgɔ minnu bɛna ka na investissement kɛ fo ka an ka ministre a kana sigi Bamakɔ kɔnɔ yan a k'i wuli ka taama ka taa Malidenw sɛgɛrɛ o hami
u mako ye fɛn min ye a b'o dɔn n'u nana yan k'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ k'u fɛ u bɛ se k'u madame cogoya min na ka investissement sabati ka emploi créer. mun kun y'a jɔyɔrɔ bɛ ne na o y'anw yɛrɛ damaw ye parce que partout ka ca an fɛ yan ɲɛmɔgɔw ka ca la o de an filɛ o de sɛgɛn kɔnɔ nin tiɲɛ tɛ fɔ la maa min bɛ siran nkalon ye n'o b'i ɲɛ a ka ca ala fɛ baara bɛ ɲɛ maa min bɛ siran nkalon ye dɛ tiɲɛ tɛ fɔ la an minnu fɛ parti ko la n'o dɔw tun bɛ ɲɛfɛ a caman tun bɛ muruti dɛ parce que an si ma tiɲɛ fɔ maliyɛnw ye parti ko ye mun ye fanga bɛ na parti la cogo min na ani parti kan ka fanga mara cogo min na a tiɲɛ de ma fɔ sinon nin tɛ kɛ o donc an ka to k'a daminɛ an ka taa daminɛ la zeni an yɛrɛ k'a dɔn mɔgɔ min kan ka kɛ parti ma ye parti bɛ marché cogo min na an ka ɲɔgɔn kala o kɛcogo la pour que vraiment an ka partiw sɔrɔ an yɛrɛ b'a fɔ min ma parti ladirilenw parti minnu yɛrɛ bɛ se ka tiɲɛ fɔ jamanatigi ye n'u y'a ta parce que ni parti n'i tɛ se ka tiɲɛ fɔ i ka maa talen ye o ye parti lankolon de donc an n'u fɛ o de ka ca. Farafinna tilebiyanfa jamanaw ka jɛkulu n'o ye CEDEAO ye olu kun kɛmɛ ka ɲangini min ta ka ɲɛsin jamana ma o wulili o charte dɔ kun ye k'a fɔ ko premier ministre ka kɛ civil ye fɛn min ye premier ministre civil o kɔni sigila o sanction min tara CEDEAO fɛ ka ɲɛsin jamana ma yanni k'o wuli fɛn min ye gouvernement kura sigili ye o baaraw bɛ sen na. Ahlul Beitu kanu yirali ye fɛn ye min ni o sabatira an dabama yɛrɛ ka kumakanw na ni o de hakilina y'a kɛ an ba ni o ye Madame Aidara Halimatu Dagamayisa ye san o san a bɛ Imam Hassan ala ka diɲɛ bɛ a ma a ka anniversaire la ɲɛnamaya o kadara kɔnɔ association Hassaniya Tamani u ye nin kɛnɛ kelen la ɲɛnamaya ka bɛn juma ma septembre kalo tile 25 min siriyara silamɛ maa caman fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na an ba yɛrɛ ni o ye Madame Haidara Halimatu Dagamayisa ye Sherifla Jabarani so tɔgɔ la Umu Kulsum jaabi de tun bɛ a n'a ka jatalani Home Kone an ka janga ɲamadali ka olu ka sɔrɔlenw fɛ. El Hassaniya Tamanikaw fɛ yen u y'u ka Imam Hassan kisi ani nɛɛma b'a ma ale ka anniversaire nisɔndiyaw yirali hukumu kɔnɔna na u y'u ka baara ninnu daminɛ ni wajulu kɛnɛba sigili ye Madame Haidara Halimatu Dagamayisa ale ka yamaruya kɔnɔna na maaba caman de ye ni wajulu kɛnɛ in seereya k'a daminɛ dugu maabaw la mɛruw alimamiw dugutigilakaw min ye Hassan tɔn ye an bɛɛ b'a la an bɛɛ nka ko yɛrɛ an bɛ foli kɛ naba bɛɛ ye maa ma se yɛrɛ se yan an ka foli bɛ bɛɛ ye ala nana n'u ɲuman cogo ala ka segin n'a bɛɛ ɲuman ye ten an b'a dabɔ min fana kama ni tandi alima y'a dabɔ pour que ka hɛrɛ se jamana ma pour que ka an yɛrɛ bɛɛ ta alijinɛ na an b'a dabɔ ala ka alijinɛ nɔgɔya bɛɛ ye ala ni kira n'a so dungo barika kama ani an ka sirifilakaw barika kama karamɔgɔ yɛrɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka sini kɛnɛya ni labanko ɲuman ni lafiya da n'a ka denbaya ma. El Hassaniya jɛkulu a ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye a n'a ka wulikajɔ fo ka alakira bɔnna sanumaw kisi ani nɛɛma b'u ma k'u yira silamɛ jamaw la u ye baaraba minnu kɛ u ka ɲɛnamaya kɔnɔna na an'u jogobaw silamɛden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ se k'o ta ni k'o ladege mun kosɔn i bɛ se ka nafa sɔrɔ i ka ɲɛnamaya in kɔnɔna na ani i ka lahara dilanni siratigɛ kan. Baara kun filananw kɛra kuranɛ sanuman kalanni ye ani ka duwawu caman kalan samedi dugu jɛlen an ka jamana a basigili ani a sabatili kama ani ka duwawu ta ka ɲɛsin silamɛden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ni ka sɔrɔ ka baara ninnu kun cɛ ni fiɲɛbɔli ye u senkɔrɔ ni zikiri duman kɛnɛ sigili ye. Hassaniya ye baara de ye min bɛ an ba bolo n'o ye tante Alima ye a ka hakilina ye ka Hassaniya basigi duguw la min bɛ se ka Hassani yɛrɛ bonya yira mɔgɔw la n'a hakilila o hukumu kɔnɔ an bɛ Tamani yan an bɛ Tamanikaw ta de la kuranɛ kala kɛra sɔgɔmada in na wajulu kɛra sura o alhamdulillah hakilina wɛrɛw b'anw na min tɛ o si ye i n'a fɔ ka musow fara ɲɔgɔn kan minnu bɛ se ka safinɛ dilan kɛ i n'a fɔ ka baara wɛrɛ kɛ min tɛ o ye o hakilinaw bɛ yen a projew b'an bolo an bɛ fɛ k'olu monter olu bɛ yen i n'a fɔ cɛw ka se ka fara ɲɔgɔn kan fana ka baara dɔ kɛ min bɛ nafa sa aw bɛɛ lajɛlen ma ka sɔrɔ ka taa dɛmɛ kɛ mɔgɔw ye se tɛ minnu ye Hassaniya yɛrɛ sigilen don o kan an delila ka dɛmɛ dɔw kɛ yɔrɔ dɔw la ka tɛmɛ min tɛ ni dɛmɛ qualité ninnu ye voilà alhamdulillah an bɛ mɔgɔ nabagaw bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn k'a fɔ ala ka san wɛrɛ ta yira an na o ni baraji. Club Hassaniya nana cogo min na anw ye tante Alima balimaw a denw a teriw a jɛɲɔgɔnw an y'o de ye an ye club sigi tante Alima tɔgɔ la ka club in sigi k'a kun kɛ komi a bɛ ɲumanya min kɛ
an b'a ka ɲumanya min dɔn nka bi a ladege ladegeli hukumu kɔnɔna na a bi Asani ka mawuludu kɛ bon Asani ka mawuludu kɛli la anw bi fara kan k'a kɛ tamaninkaw bɔra yan ka taa o mawuludu hukumu kɔnɔna la Bamako u y'a ye an bɛ baara kɛ cogo min na a diyar'u ye u ye laɲini k'an fɛ ko n'a nana sɔrɔ u fana bɛ se ka ɲɔgɔn kɛ tamani yan an ko baasi t'a la komi diinɛ ko de don kanu de don hali bɛ t'u ka ko de don ni mɔgɔ min ko k'i b'o kɛ an tɛ se ka foyi fɔ f'an b'a fɔ k'i bisimila o de ye Asani y'a sigi tamani yan tamani dɔrɔn tɛ komi tamanikaw de b'u ka kɛnɛ ɲɛnamaya sinon a bɛ yɔrɔ caman na tɔ in bila ma a kɛra kunnawolo ye a kɛra wasa ye a y'a ŋu kɔrɔta tamani parce que tɔ in ye tamani muso bɛ fara ɲɔgɔn kan bi an bɛɛ kɛra kelen ye an bɛɛ kɛra fa kelen ye an kɛra ba kelen ye tiɲɛ yɛrɛ la o diyara an ye ka dɛmɛ tɛmɛ nka an bɛ karamɔgɔ Hayidara de fo ale min ye nin sabu kɛ ka tante ale ma daga Mayisa ale furumuso y'o ye o kana ni nin tɔ in sabu ye anw ka dugu la yan nin jara tamanikaw ye tamani cɛ n'a muso bɛ barika da sirifu ye wallahi an bɛ barika da u ye su ni tile a diyara an ye a bonyana an ma ala ka karamɔgɔ mɛn an ɲɛfɛ alala tamanikaw sewara u nimisi wasara ni Madame Hayidara Alimatu Dagameisa kɛli ye k'u ka wele jaabi wa u ye wale ɲuman dɔ foli ta ka ɲɛsin a ma ale min kɛra sababu ɲuman ye ani hakilina ɲuman k'u don da kelen fɛ k'u bɔ da kelen fɛ wa tamani hasaniya u ma ɲinɛ an fa ani an karamɔgɔ Seyid Sherif Usman Madani Hayidara ale min ye nin sira sanumanba in don an ba sanuman in kɔrɔ bonya ani karama u bɛɛ lajɛlen bi segin ale de ma an bɛ ala de deli ala ka san wɛrɛ ta yira an kɛnɛ na amina ya rabi ala k'o duwawu jaabi Mali jamana kalanko tun bɛ bisi basa kɔlɔn kɔnɔ wagati laban tɛmɛnw na ka sababu kɛ ekɔli karamɔgɔ ka grève banbali ka fara o kan kɛnɛyako gɛlɛya min ni o nana don an fɛ Mali jamana kɔnɔ ni coronavirus bana carinni ye an fɛ yan o de kalara kɔnɔ sanfɛ kalanso min wele ko Institut supérieur d'informatique et de management u ye kalo kelen kalanbulon sigi sen kan ni k'o ta ka ɲɛsin baccalauréat kalandenw ma walasa k'o kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin o ma nin baara in seriyara maa min fɛ Sherifula Jabaraniso tɔgɔ la Ali Amidu Badini de tun bɛ yan n'a ka jatala ni humu kone an ka janga ɲamadali olu ka sɔrɔlenw fɛ nin kalan dafa kalan min bɛ senna hakilina bɔra sanfɛ kalanso yɔrɔ min bɛ wele ko Institut supérieur d'informatique et de management kalan ninnu bɛ don fɛn min da fɛ o ye maa minnu bɛ camancɛ kalan laban yɔrɔ la baccalauréat n'olu bɛna ɲɔgɔn danw kɛ ka se k'olu ka dɔnta ka wuriya yan'o cɛ ni lɔgɔli karamɔgɔ jolenw ye minnu ni faamuyabaw b'u la école minnu bɛ yan u bɔ Bamako lycée yɔrɔ caman na o nana pour que ka o former bac hukumu na parce que gɛlɛya kɛra bana senfɛ kuru jɔra examen fana sera donc an nana dɛmɛ de kɛ pour que u ka se ka préparer examen kɔsɔn an hakili a b'u dɛmɛ kosɛbɛ fɛn o fɛn y'u jija ka na ka bɛɛ suit u bɛɛ kan ka se sɔrɔ nin kalan dafa kalan in bɛ senna nin y'a kalo kelen ye a bɛ kɛ sababu ye ka dɔ fara kalandenw ka dɔnta kan ka sanga n'u ka kalanbolow ye n'u k'o ma ko seri tile damadɔ yanni baki cɛ n'ala ma baasi wɛrɛ kɛ an bɛ faamuyaba yɛrɛ de sɔrɔ a la a kuru nafa ka bon yɛrɛ a b'an dɛmɛ yɛrɛ surtout ne a ye ne dɛmɛ fo ka faga inshallah n'ala ma baasi kɛ inshallah n'a bɛnnen don baki kama an bɛ n tigi fo ka barikada wa mɔgɔ min yɛrɛ nin kuru fɛ an b'a fo ka barikada wa parce que a diyara an ye a bonyana an ma wa kalan yɛrɛ kun tɛ yen yɛrɛ kalan bɛ ka kɛ kalanden minnu kun camancɛ kalansow la Bamako lycéew don o de y'a to wale ɲuman dɔnboli kɛra kalanso wɛrɛw fɛ ka ɲɛsin Institut supérieur d'informatique et de management ma ɲɛmɔgɔw ma. N bɛ ekɔliso in fo parce que u ye hakilina min ta nin ye jamana dɛmɛ don bɛɛ y'a dɔn ekɔli tun bɛ position min na ɲinan kalanko la bon n'a fɔra ko ko mɔgɔw ye nin hakilina ta ka ɲɛsin denmisɛnninw ma lillahi wa rasuli parce que u ma dɔrɔmɛ kelen ɲini mɔgɔ fɛ pour que ka jamana dɛmɛ ka denmisɛnw dɛmɛ ka mansaw dɛmɛ ayiwa baara in fɛnɛ don a kɛra cogo min na an bɛ caman don a la parce que ekɔlidenw yɛrɛ nana u y'a fɔ an ye taara s'an ma an ka ekɔlisow kɔnɔna la an ye ekɔliden minnu bila ka na ko kalankɛla jolenw de b'u kunna o de bɛ ka baara k'u kunna wa baara in bɛɛ la u ye faamuya sɔrɔ a bɛɛ la u y'a bɛɛ baara kɛra ka ɲa u ye faamuya sɔrɔ a baara la
Institut supérieur d'informatique et de management sanfɛ kalanso a ɲɛmaamuso ye a jira k'a fɔ a dabɔkun de ye ka se ka nin kuma in dingɛ gwere ɲɔgɔnda kuma ka ɲɛ denmisɛnw mɔ jango ɲɔgɔnda bɛ taa kunjɛ kuma min u ka se ka wuli k'u jɔ ni baki ye. An yɛrɛ y'a jate minɛ que ni sanji ma nɔgɔya a ma nɔgɔya école si ma coronavirus nana et puis politiquement an ye problème ni dɔw sɔrɔ min ye école taabolo gɛlɛya donc an y'a jate minɛ que denmisɛnnin minnu filɛ nin ye n'u bɛ bac la an denw de don an dɔgɔninw don et an kan k'u bilasira donc ISIM filɛ nin ye ISIM tɛ école ye min bɛ yan ka fɔ k'a bɛ wari dun mais an bɛ yan vraiment ka mɔgɔw accompagner k'an ka denmisɛnninw accompagner don dɔ la u bɛ kɛ jamana in marabaga dɔ ye o tɛ se ka daminɛ sisan ka sɔrɔ an yɛrɛ t'an cɛsiri n'an bɛ problème fɛn fɛn kɔnɔna na n'an bɛ difficulté fɛn fɛn kɔnɔ n'an bɛ gɛlɛya fɛn fɛn kɔnɔ k'an ka denmisɛnninw dɛmɛ u ka se ka o difficulté ninnu tɛmɛ k'o gɛlɛya ninnu tɛmɛ donc an o de kama an ye nin cours ninnu bila k'u dɛmɛ an y'a kɛ ni lycéew ka dɛmɛ ye an sera lycéew ma k'a f'u ɲɛna il faut k'an ka ɲɔgɔn dɛmɛ k'an bolo don ɲɔgɔn bolo pour que ɲinan baki a bɛ se ka nɔgɔya an ka denmisɛnninw ma cogoya min na a kun kɛra o de ye. A m'aw ladɔnniya k'a fɔ nin ŋaniya ɲumanya baara in sigira sen kan Institut supérieur d'informatique et de management sanfɛ kalanso fɛ wale ɲumandɔn fɛnɛ kɛra ka ɲɛsin a mɔ kalandenkɔrɔbaw ka tɔ ani tafaseri ka dugu ma ɲɛma minnu bɛ yen n'olu fɛnɛ kalanna u ye attestation sɛbɛn dengu a la k'o kɛ bonyamasegin ye. Projet dɔ nun donna ka bɛn karima septembre kalo tile 27 Yirimajɔ plateau la commune 6 kɔnɔ Bamako u ko a ma ko projet d'intervention pour l'intérêt collectif baara in yɛrɛ laɲini tɛ dɔwɛrɛ fo ka ɲɛfɔli kɛ Chuta mobili ni o ye Corbière ye o lasɔrɔ cogoya kan a sera Ratata Touré de fɛ Anabila Sogodogo an ka janga ɲamadali kɛ olu ka sɔrɔlenw fɛ. Yirimajɔ plateau sigidala mɔgɔw kun bɛ ka don kelen min kɔnɔ a danɲɛnamayara ka sangani nin baara in nun donni ye o min bɛ tali kɛ Chuta mobili sanni na ni k'o bila sigida denw ka bolo kan baara in musaka bɛɛ lajɛlen bɛna bɔ sigida denw kunna yaasa u ka nin laɲini ninnu bɛna sabati ɛlɛ ni a ka kɛ mobili ye min fɛnɛ bɛ se ka ambulance ko mago ɲɛ ni nin laɲini ninnu sera ka sigi sen kan a bɛna kɛ dɛmɛba ye ka ɲɛsin sigida denw ma. Parce que bɛɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ya bi an bɛɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ya fɛn kelen min sababuya la o ye an ka kulu Corbière ko de an ka nin kuluba in faralen filɛ ɲɔgɔn kan Corbière foyi de tɛ an bolo jango ambulance hali taxi k'a ta k'i bɛ taa n'i ka mɔgɔ ye a tɛ sɔrɔ yan nɔ a yɛrɛ ɲɛ b'a la a yɛlɛla sira min bɛ san sirako kun ka gɛlɛn ka tɛmɛ nin fana kan moto kun tɛ se ka yɛlɛ kuma tɛ senna mɔgɔ yɛrɛ ma n'i bɛ yɛlɛ i bɛ bɔ wo de fɛ ka bɔ kulu wo fɛ i kɛrɛ la mais alhamdulilayi jama sera ka fara ɲɔgɔn kan ka kulu ni ci ka fara ɲɔgɔn kan ka tila ka béton da a la k'a sɔrɔ a ma kɛ ni gouvernement ka dɛmɛ foyi ye a bɛɛ kɛra an yɛrɛ ka dɛmɛ ye a yɛrɛ ɲɛ b'a la an bɛ ka fɛn fɛn kɛ nin ye yan nɔ a bɛɛ an bɛ k'a bɛɛ k'an yɛrɛ kolo la k'a bɛɛ kɛ an yɛrɛ wɔsi de la. welewele min bilalen filɛ nin ye ko ka an ka sigida an ka se ka Corbière sɔrɔ an b'a ɲini Ala fɛ welewele in mɔgɔw k'a mɛn mɔgɔw k'a don ba la bɛɛ k'i jija k'i sen don nin minɛn sɔrɔli la parce que nin minɛn sɔrɔli a mago min bɛ anw na bi anw de b'a dɔn a degun min bɛ anw kan bi an de b'a dɔn donc an b'a ɲini dutigi bɛɛ fɛ bɛɛ k'i sen don nin baara in na pour que an ka se ka nin minɛn sɔrɔ ka tila ka wele bila tuguni diɲɛ mɔgɔ ma i mana kɛ fan o fan i ka fɛɛrɛ kɛ an bɛ se ka nin minɛn sɔrɔ cogo min na teliya la nɔgɔya la. Mɔgɔ minnu ye kuma galamani ta ka sangani nin don kɛrɛnkɛrɛnnen ye u ye foli ani waleɲumandɔn kɛ ka ɲɛsin nin jɛkulu in ma jɛkulu min ye sigida denw mago dɔn ni ka tila ka waleya baaraw sigi sen kan ka daminɛ siraba dilanni na fo ka taa se adamadenya magoɲa waleya caman ma. A dɔ la tɔnmisɛnnin ninnu parce que ni ko tɔnmisɛnnin olu ye sous secteur de taw ye mais nin ye kulu bɛɛ de ta ye a dɔ la olu tɔnmisɛnnin kelen tɛ se ka ko dɔ ɲɛnabɔ nka n'an bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka don kulu kelen kɔnɔ an bɛ se ka o ko ɲɛnabɔ o hami ani o laɲini o de y'an bila ka nin tɔn sigi sen kan o de kama bi vraiment tɔn in a ye baara daminɛ a ma san sɔrɔ fɔlɔ a ye baara mun kɛ jɔnko la an bɛ bɛɛ fo. Bon an yɛrɛ ka baara bɛna kɛ min ye pour que ka Corbière in sɔrɔ tɔn sera k'a jija ka secteur in bɛɛ fara ɲɔgɔn kan an ka hakilina fɔlɔ kɛra jumɛn ye o ye ka reçu de dilan reçu kelen kelen na a bɛ bɛn mɔgɔ kelen o mɔgɔ kelen n'o ye dutigi kelen o dutigi kelen o kan ka 1000 de sara fɛngɛ na pour que ka Corbière ko nin ɲɛɲini n'a ye parce que bamananw bɛ fɛn dɔ fɔ a ye n dɛmɛ n ka wari la k'a sɔrɔ a kunkolo b'i bolo an sera k'o reçu bila sen kan komi cɛ bɔra k'a yira sisan kɛnɛ kan yan k'a fɔ mɔgɔ dutigi kelen o dutigi kelen 1000 bɛɛ k'i jija i k'a sara yɛrɛ ɲɛ baara de don an ye kunfɔlɔ baara min k'a la o y'o ye.
commission d'intervention pour l'intérêt collectif a sigira sen kan bereta san kelen jɛ ka b'a sigi don fo kana se an bɛ donni min na i ko bi u ka wulikajɔ kɔma tigɛ don kelen da kelen ɛlɛn ni sigida denw olu dusu bɛ se ka suma k'u mɔgɔw ɲɛ sigida kɔnɔ an ka yɛlɛyɔrɔba olu yɛlɛyɔrɔ siraba o yɔrɔ kun bɛɛ ye kulu ye hali sen ka yɛlɛ fɛ problème kun don mais bi an sera ka cogoya sɔrɔ ni jama bɛɛ lajɛlen ka fanga ye ka se ka kulu in kari ka dala kɛɲɛ ka béton yɛlɛ a kan mobili bɛ jigin mobili bɛ yɛlɛ hali taxiw n'an ma ɲinɛ hali olu ka sɔngɔ dɔ bɔra la sira in dilanli senfɛ vraiment sira in banni ni bi cɛ bɛɛ y'a fo bɛɛ ko k'a ɲɛna an bɛ foli bila bɛɛ lajɛlen ma maa o maa e ka dɔrɔmɛ kelen o donna sira in baarali la hakili ɲumanya donna sira in baarali la ou bien i fanga de donna la an ka foli b'a bɛɛ ye. An ka nin ɲa sigida ni tiɲɛ na an b'a tɔndenw fo kosɛbɛ vraiment k'a ye ko jama i b'a fɔ an kana nin kɛ dɔrɔmɛ kelen di mɔgɔ si ma a la tiɲɛ na an b'u fo la kosɛbɛ parce que bi na an bɛ yɔrɔ min na ko Mali bi ni ko mɔgɔ ma a ye na an ka nin kɛ ni wari ti a la u b'a fɔ vraiment an tɛ se ka baara f'u nin ye e yɛrɛ y'a ye jama nana cogoya min na jama y'i kɔkɔ da a la cogoya min na k'a kɛ vraiment an b'o foli kelen kɛ an ka nin sigida jama bɛɛ lajɛlen ye ala k'an don bɛn na. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin kɛnɛ in ye fara ɲɔgɔngali kɛ mɔgɔba caman na ka daminɛ cɛw musow denmisɛnninw dugutigi fo ka taa se o n'a ɲɔgɔnna caman ma k'u hakilinaw kɛ kelen ye walasa k'u ka sigida yiriwa tɔ sabati. Farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni na siraw fɛ badenya ntolanci min ni o kan ka kɛ Mali jamana Ghana ani Iran ni ɲɔgɔn cɛ octobre kalo tile 9 ka taa bila a tile 13 la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko ntolancila maa 31 de sugantira Mali jamana degeden karamɔgɔ fɛ kunnafoni dira ka bɛn ntɛnɛn ma degeden karamɔgɔ fɛ Fema Futu siège la an ka jɛ an ka ɲamadalikaw sɔrɔlenw fɛ. An bɛ yɔrɔ min ka match sɔrɔ ka jouer vraiment ka gɛlɛ fo ka dama tɛmɛ donc o gɛlɛya bɛɛ na n'an ka autorités sera ka match sɔrɔ an ye o ye nisɔndiya dan ye an bɛ ala tanu an b'a waleɲuman dɔn an b'o fana fo donc an b'aw fana fo parce que aw nana massivement o kɔrɔ halisa an ka samata sɛgɛw o de y'an ka point commun o point commun an bɛna an da don a kuma na bi parce que ala ye nin match fila in don an garijɛgɛ la contre Ghana. Pourquoi Ghana? Parce que Ghana qu'on a présenté une Coupe d'Afrique champion bolo, Coupe du Monde participation à eux champion fanake. Donc Ghana est un partenaire, mais un partenaire nous parce que Bibi na aka pour l'aller devenir moi là point euro bac. Donc sortir fla, année victoire fla. À Afrique du Sud de République la main. Bon, bebodo 2-0. Donc ça veut dire que Ghana peut ramener lancement nous bas de camp. Donc, on veut apprendre toujours. Au apprentissage, il faut encore bénir nous. On veut familiariser sur nous volontairement. Nous veut leçon d'armes. Au-delà, on fait un parce que Nantes a un tout franchement, on a une leçon de donc on a Ghana choisi, on a sur le fond, on a autorité au fond. Alors, Flana ou Iran, peut-être que l'Iran, je sais qu'il y a un journaliste qui a Iran qui a performance dans Asie, parce qu'il y a une coupe, ça va être Asie, coupe là. Il y a 5 participations de Coupe du Monde, là, Ghana et Ghana. Donc, nous, en cas philosophie est minière, ni entraîneur, sélectionneur, en philosophie, ni fédération, ni autorité politico-sportive, ni philosophie. En bas, il y a un Mali qui peut là, Qatar, ni à la sona Qatar Coupe du Monde. Mais aux perspectives il faut qu'il y ait un football diversifié. Un partenaire ou adversaire diversifié. Un hyper pour un leçon sur le donc, puis, un Asie, représentant de Benoît Iran, ni Alaya que Ambafaka, Sud-Américain, on va faire jouer contre là. Européen, c'est-à-dire un football diversifié pour qu'il y ait un compétiteur parce que la compétition drone de Mogodlan. En manque de match amicaux, un match amicaux kede, en gagnant, en magagnant, en gagné. Parce que toi, vous pouvez faire un peu que c'est en forgeant qu'on devient forgeron. Donc, en manque de Mogodien quoi. Vraiment, moi, mon soro, en yénou, comme match amicaux, en tessera. En tout cas, nous comptons entraîneur, entraîneur, avec do be sera compétition,
Donc nous on à la barka la mbaf kan match fla nunta pour que ko match fla nunta ere ba do ko chamambe au temana si ça ambe kana minga anye soit que de façon large au soit de façon large le jour avant le jour c'est clair que a rectifier que nombre mi hakemi kan kata o jabu de hakemi kan jouer match fla no obna don au Saint-Fin. O de fana b'an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoni sɔrɔlenw kan Musa Fɔnba ale ka ɲininiw don. Ɲinanya san 11 de ye Laginɛ Konakiri faaliba kɛra septembre kalo tile 28 de san 2009 kuma min na Musa Dadisi Kamara bɛ furanjɛrɔ fanga kunna jamana ɲɛmaakɔrɔ Lasana Konde Bile ni sɔrɔdasiw ye fanga ta. Nin don fanga sinamatɔnw farala ɲɔgɔn kan k'u b'a jira sɔrɔdasi fanga na k'a fɔ u tɛ jɛ n'u ka fanga ye. Ɲɔgɔnkunbɛ in kɛra ndolati kɛnɛba de la min jɔ danbɛ septembre kalo tile 28 la Laginɛ Konakiri ka jamana sariya sunba ladon de ye san 1958 maaw bɛ taa bala min na lakana tigilamaw ni maramafɛn de dunna ndolati kɛnɛ falen kɔnɔ ka maa 100 ani maa 50 ani maa 70 bɔnɛ a nin na musolaka 100 caman ka bi olu ka tilegan dere janvier kalo la minisiriso min bɛ Laginɛkaw fɛ n'a ɲɛsin bɛ kiri ko mɔ ale kun ye sarati k'a di k'a fɔ cogo bɛɛ lajɛlen kɔni na maa ninnu va cogo kiri n'u bi don ka bɛn ni san 2020 ye an n'o ban ni cɛ man jan bilen bawo kabini san 2017 a sɛgɛsɛgɛli baaraw bɛɛ lajɛlen kun kunjɛra ka maa 17 ɲɔgɔn na wele bɔgɔ jeninen ka minnu kan ka kiiri dantigɛli dɔ senfɛ faransikaw ka lasigidenzo min bɛ Laginɛ ani Ameriki jamana lasigidenzo ka taa se nazaralatɔma Union Européenne bolofara mɔ Laginɛ k'u b'a ɲinɛ Laginɛma ɲɛmɔgɔw fɛ u ka fɛɛrɛ kɛ teliyala kiiri n'u ka don janko maa minnu kɛra kokolo kɛbaw ye u ka minɛ. Kono wari jamana ɲɛma Alassane Dramane Ouattara a ye munumunuzalu caman de kɛ marabolo caman na ni yɔrɔ min dɛ yɔrɔ jɔta kura dɔ birikide ngale datɔ ye o ye yɔrɔ jɔlen bannen dɔ kurubu ngaritɔ ye a yira fan o fan fɛ a bolonɔ dɔ be yen o de y'a to danaya dan bɛ a ka bi jamanaden fanba fɛ k'a ka tɛmɛ ni jamana ɲɛmaaya in ye. Alassane Dramane Ouattara bɔlen Moronu mara la a taara Marawe mara la Buwafilekaw fɛ yen Alassane Dramane Ouattara jamana ɲɛma a y'i sara a ɲɔgɔndan kɛ ɲɔgɔn na fanga sinamatɔ ɲɛmaw a ko fanga sinamatɔ ɲɛmaw mo k'a dɔn k'a fɔ sariya kumana ka ban sariya kɛn bɛ k'a daga ale ye a k'i kanbɔ ka jamana ɲɛmaaya ɲini o kumana bɛnkan fanga yɛrɛ kɛn bɛ ka fɛn min fɔ fanga ɲini cogo la o da fɛnɛ yɛlɛn bɛ n'o ye kalata ye o kumana ko fanga sinamatɔw kana fɔ k'u bi don denmisɛnnin dɔw n'u hakili cɛ k'u su k'u bila tiɲɛni na ko yan'u k'o kɛ u ka baara ɲini ka di denmisɛnw a ko maa bɛ maa la fanga sinamatɔ ɲɛmaw la u sago de ye ka kalata yɛrɛ basigi tiɲɛ a ko nka k'u ka dabila k'u bɛ k'u yɛrɛ kɛ jamanadenw lasiranbaaw ye k'a sɔrɔ jamanadenw siran tɛ Konowari jamana kɔnɔ k'u k'o dabila a ko a dan b'a la k'a fɔ wele min dan bɛ fanga sinamatɔw fɛ ko k'o murukurundakoya jamana sariyaw kɔrɔ ko désobéissance civile ko jamanadenw tɛna kala don ɲina ka bɛn n'a ye a ka minisiri ɲɛma Ahmed Bakayoko y'a yira k'a fɔ Alassane Dramane Ouattara ni kalata kɛra kɛfɛn ye a ta ni maa cɛ ka sabu kɛ san da in kɔnɔ jirataw be yen a sɔrɔla k'i da don fanga sinamatɔw na k'a fɔ hakilintanyaba o de bɛ ka ye u ka kɛwale la ka sabu kɛ ka denmisɛnnin dɔw wele ka don olu n'u hakili cɛ k'u bila cɛnni na k'o ye hakilintanya ye a ko nka ko ni jamana forobafɛn min kɔni ɲɛna maa o maa sababu la minisiri ɲɛma Ahmed Bakayoko ko ina wele bɔgɔ jeninen ka jaabili kɛ. Coronavirus bana nazarala jamanaw jɔrɔn bɛ k'a fɔ a bɛ ka girin ka segi u mɔ nka farafina gun ale ka cogoya kɛ bɛ ka setigi jamanaw kɔnɔ gwa diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies bolofara min ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko mɔ Organisation mondiale de la santé OMS o ma ɲɛma dɔ y'a yira k'a fɔ jɔn ko la coronavirus bana farafina gun ta fa kɔni fɛ danfaraba b'a ni nazarala cɛ bawo ni ye setigi jamanaw lajɛ ani nazarala jamanaw i b'a ye k'a fɔ dɔ bɛ ka fara diɲɛ don o don maa sata hakɛ kan ani banabaatɔ kan Indonésie jamana yɛrɛ kɛ mɛ k'a ka faaba Jakarta fa kelen datugu n'o ye maa ti taama ka bila ɲɔgɔn na ye ko confinement partiel Europe jamanaw na Italie jamana maa bɛ se k'a fɔ coronavirus bana ye faali min kɛ ye mars kalo tɛmɛnen a ka faali tɛ k'o bɔ sisan o nka caman y'a jira k'a fɔ o fɛnɛ ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ dɛ cɛsiriba de kɛra ka gɛrɛndɛ boli u yɛrɛ kan maa ti taa maa fɛ n'u ka datugu maa ti doro ko maa la k'o de cɛsiri nana ni o nɔni ye Organisation mondiale de la santé ni o ye diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies bolofara min ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko mɔ a ko farafina gun ta fa kɔni ko hakilisigi ni jigisigi don k'a sabu kɛ maa banabaatɔ hakɛ farafina gun kan ani maa sata hakɛ farafina gun kan
kwa ka dogo kɛnɛya tigilama min bɛ OMS kɔnɔ ni maa ɲɛmaadɔ ko Michael Ryan a y'a yira k'a fɔ farafina gun ale y'a fɔ kunu wa bɛ segin k'a fɔ bi ni maa kan ka kalanze kɛ maa kun coronavirus ko in na setigi jamanaw kana farafina saga mɔnɛ minɛ kɔrɔ u ka farafina sɛgɛsɛgɛ taabolo minnu b'u bolo n'o bɛ ka kɛ sababu ye ka coronavirus bana nɔgɔya u k'o ɲini k'o dɔn jango u yɛrɛ bɛ se ka kisi diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies bolofara min ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko ma Organisation mondiale de la santé OMS ko farafina jamanaw u ka nin jaabi ɲuman n'a ta bɛɛ a b'a ɲini u fɛ hali bi u k'u janto u yɛrɛ la. Afrodisirikaw ka jamana ɲɛma Cyril Ramaphosa y'a jira k'a fɔ a ka surasiya minisirimuso ka sara bɛ tigɛ a la kalo 3 o kalo 3 sara in min bɛ tigɛ a la k'o bɛ don coronavirus bana kɛlɛli da fɛ ka sabu ka kuma cayanba bi Afrique du Sud jamana kɔnɔ ko musolaka in surasiya minisirimuso jamana forobafɛn min kan ka bila a ka bolo ka se ka baara kɛ jamana tɔgɔ la a b'o ta k'o don a ka fanga ɲini dɔ ka baaraw da fɛ n'o y'u bɛɛ lajɛlen jɛ fanga ɲini dɔ ye bawo ANC tɛ fanga ɲini dɔn wɛrɛ ye Cyril Ramaphosa ka fanga ɲini dɔ kɔ wa minisirimuso yɛrɛ y'o tɔnden dɔ ye musolaka in ko Noziviwe Mapisa Kakula a jirala k'a fɔ kɔsada in na Zimbabwe ta dɔ senfɛ surasiya pankuru a y'o de ta ni ka ANC fanga ɲini dɔ kɛ k'o fa dedew k'i kunda Zimbabwe kan o de yira fanga sinamatɔnw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna fanga sinamatɔ min bɛ Afrique du Sud kaw fɛ ko Alliance démocratique n'olu ye coci ka fa bɛɛ lajɛlen kɛ mankan ye fɔ jamana ɲɛma Cyril Ramaphosa yɛrɛ bɛ k'a yɛrɛ ɲini fanga sinamatɔnw ko fɔ musolaka ka gwɛnde ka bɔ gouvernement kɔnɔ nka Cyril Ramaphosa ye kalo 3 sara de tigɛ ala k'o bila coronavirus bana kɛlɛli bolo kan fanga sinamatɔ ɲɛmaw y'a jira k'a fɔ tɛ bɔli kɛ don nataw la yɛrɛ u kan ka don wasabulo kɔnɔ ka kuma musolaka in ka cogoyaw kan fanga sinamatɔw kɔni ngalen ka don ko fɔ a ka gwɛnde ka bɔ minisiriya la ka sabu kɛ jamana forobafɛ o bila b'i ka bolo ka k'i ka jamana de mago ɲɛ n'a ye nka e k'o forobafɛ ta k'o kɛ k'i ka fanga ɲini dɔ ka haminankow dilan k'o tɛ ko kɛta ye. Dimanche septembre kalo tile 27 Faransikaw ka jamana ɲɛma Emmanuel Macron a ye dandigɛli kɛ a ka jamana ɲɛmaya dagayɔrɔ la min bɛ wele ko Élysée kunnafoni di kɛnɛ kun don ka Liban sɛbɛkɔrɔ jaaki i b'a fɔ ale de ye Liban jamana ɲɛma ye Emmanuel Macron y'a jira a ka laseli la k'a fɔ minisiri ɲɛma dɛsɛ ko min ye nin ye ka gouvernement sigi ale bɛ Liban jamana fanga ɲini dɔ politikima bɛɛ de jaaki k'u ye ŋaniya juguya kɛ ka banga bɛɛ k'a dɔ k'a ka gouvernement kura sigi a ko nka ko kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a ka jaaki ɲɛsina fanga ɲini dɔ min mɔ o ye fanga ɲini dɔ ye min bɛ wele ko Chiite ni dɔw ko Shia Liban jamana kɔnɔ u bɛ wele ko Hezbollah ko ni fanga ka jaaki Emmanuel Macron ko Hezbollah kan ka sɛbɛkɔrɔ jaaki ka sabu kɛ Hezbollah de y'i bana mini gouvernement ni sigili cɛ ni minisiri ɲɛma dɛsɛra a ye wala sɛmɛ Emmanuel Macron ma da o mɔ a ko nin waleya min filɛ nin ye n'a ju jɔra Chiitiw fɛ n'o ye Shiyaw ye Hezbollah k'u k'a dɔn k'a fɔ a kɔlɔlɔ dan dɛ k'a bɛ Hezbollah fanga ɲini dɔ ɲɛna n'o ye Chiiti ye k'a fɔ o n'a ɲɔgɔnna barika min bɛ la k'o tɛ la ale ɲɛkɔrɔ o y'a kɛlen ye mafiɲɛyali ye a ko a bɛ se ka faamu cogo bɛn Hezbollah a b'i yɛrɛ kɛ kɛlɛbolo ye k'a bɛ Bani Israɛla Yahudiya jamana kɛlɛ k'i yɛrɛ kɛ mamurutilen jɛkulu ye k'a bɛ mɔɔw kɛlɛ Siri jamana kɔnɔ minnu bilan bɛ Bashar al-Assad n'a ka fanga na k'a bɛ sɔrɔ ka n'i yɛrɛ yɛlɛma k'i yɛrɛ kɛ fanga ɲini dɔ ye Liban k'a bɛ kɛ fanga ɲini n'a ye wale kɛlen k'a bɛ jamana ɲɛmayaso dɔ bali ka sigi a ko Hezbollah fanga ɲini dɔ a ye siya min ye a ka kan a k'o jira Liban jamana denw na ko bawo k'a ye wale min kɛ nin ye k'a y'a jira k'a fɔ a ka bonya tɛ Liban jamana denw kan kɔrɔfɔ in mɛnnen Hezbollah fɛ u n'u kanubaw u y'u ka nisɔngoyaw jira kunnafoni sɔrɔ sirakuraw sanfɛ nka Hezbollah ɲɛmaw yɛrɛ ma kuma gale nka kunnafoni dɔ sɔrɔla ka bɔ Faransikaw ka kunnafoni di so kelen RFI la min y'a jira k'a fɔ Hezbollah maa ɲɛmaw ko k'olu dabali ban bɛɛ Emmanuel Macron Faransi jamana ɲɛma ale kan ka kɛ sorunani donbaden ye ko nka ka taa maa dɔ ta k'o jaaki a ko Faransi jamana k'a dɔn k'a fɔ o t'a jɔyɔrɔ ye Libanko la dɛ Hezbollah kɔni bolo o t'a jɔyɔrɔ ye o kumana n'a y'a ka sorunani do dabila k'a bɛ taa fara dɔ kan ka dɔ kɛlɛ a bi jaabi Hezbollah ɲɛmaaba n'o ye Hassan Nasrallah ye tarata ka sanga ni Emmanuel Macron ka bɔli ye ka Hezbollah mafiɲɛya ka Liban jamana mafiɲɛya Hassan Nasrallah Hezbollah ɲɛmaaba bɛ bɔ ka jaabili kɛ wa ni Emmanuel Macron ka nin dantigɛli kun tɛ ka bɛn ni dimanche septembre kalo tile 27 ye Hezbollah ɲɛmaaba Hassan Nasrallah ka bɔli ka kuma kun tɛ sisan o ye. An bɛ segin ka na Mali jamana kɔnɔ yan faaba kɔnɔ yan Bamakɔ ka bɛn ni kari septembre kalo tile 27 stade 28 mars la Yirimajɔ bolinijɛ tako 39 saraba cɛra espace fɛ saison 2019-2020
Isuf Kulubali Ibrahim Kulubali de Asira Shirifla Jabran Soto Kolanga Janga Yamadali Gofe Bulunjekla ma kema aniungo kabe Mali barabulo bela jere konnana mu yela bulunje ta go bisaban kondona kenen konnana tile saba konnana bon ko faba demsonu ani marabulo demsonu lakaw o karla nyona bulunje ko nasra ofe barakunja barawla fintilakaw katon Union sportive des forces armées et de sécurité isfas na nijo jora folola pempen sanna matani kele aboga balan kono warje shegi zira woro wale kele dagru nyakele na afon pepe munga ani woro finitilakaw yo cheni ka bo chedon koro police lakaw ka bulunje kulu oni jojoro flanana pepeta ani woro sanu matan warje nani zirafla star malere bamako joleba ase ani tata national ka bo sikase ko fenno Ono Joro Sabana, Nanina, Aniduruna. Vraiment, ça m'a beaucoup soulagé. Soulagé parce que nous avons jeunesse Bambolo, athlète Bambolo, dirigeant Bambolo, ou pas fait vraiment qu'à Baraké. Bon, confinement nana qu'à Ambé bloqué, mais c'est encore à Daïlen de Doni, à Madaïlen Kosobe, mais à Daïlen de Doni, Anyaye, engagé nous et Baraké. Activité ça à Benyongila. Donc nous avons une activité là-bas champonna. À la barca la sera café on nana jarani. Bania fle anga club FFB. Noé kata kidala. Kana motila, kana segula, kana bomabola kukola. Kimparana sang bla. Ni shima to kaiwele la suma ben na kondi. Mia animsi wasakusa. Ara kuma atleta la bani ensaina ko gelara ku sebe atletu ma se ka entraînement ke coronavirus ko ina plana na service be contact bilendi ni bara gelara ku sebe an kuma atleta la se ka performance do kene ala barkala ay discipline do yi vraiment se ka fo de ni ro finala e mo woni so jako Bulunje kulu nyama so bamba o bongo marabolo ta ani kulu nyama so bambi be malikono o jena ko tegedi nyoma wala so ka nyoma kanfo mibe ga sababu yo kase ka nyeta bamba bulunje ko nasra ofe sport fa enfant ni mangambe atitanyo bon donc mangante athlétisme na koy président fédération nere président de la ligue avec le comité olympique en Bekali problème té en tant que problème ka ni mo ngui be problème wuli chien wore amé bois anga ko lawo parce que discipline ça dit que sport c'est ka ni problème ba lawo bon mot de fongo ça dit que femme ou t'es importance accordé athlétisme là parce que ça dit le temps que anga kuma quoi pendant des importance accordé athlétisme là or athlétisme est fait ndoy ni a me boli ni a me comment de ballon temps mais parce que tu joues au cas sur athlétique ni t'es athlétique il sait qu'on barachike donc on va faire on a défié mieux c'est à dire que on va faire minke on va faire dono là Mali fana to ka wele c'est-à-dire Keneba dokan Keneba mi aux Jeux olympiques parce que mo te mi famia Mali ma délicat quand même Mali kera Mali am médaille olympique soro bon na mo soro anga minke anga barade pour anga médaille soro mbala mais ligi mo era que se me atleta uma banda lera mi se gele mbalo kola bari ni atleta ka sina ati sekanda amancha donc ancien fait benyo sura akara fati manyo sura de be bara bolo do bara koro na mbolo dino ma ka bara ke folte bo kono ni anga bulni jekala koro mun be jabare kono bi na chama bala o kelembe de karamo ye oyo fasa bonyona kenen konna na bolo suva min balanga mako 4 fois sans relais ni bolo jagala mun vla ne konungo no ye wuliga jo baga jamara nye frafuna brongo ani dian brongo bela jide ko ndanda ni ya shen folo ye bolo jagala kan nyona ke bolo nje kene kono o de fana be dansigi bi bamananga kuna foni solo na munu labe na kuna foni disonya ma so fe ka benni kuma yi au ni che akanyama dalula aka ambe wati weranata